premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Ambadu ambe ofo malikono ani Mali Kwakan ni anye anga seko ni dongo ale walanda di kena kono na bi fama sinzimbiri yere ya ale konyauka no yanga kungo kono yiru ulu nafa turabu nafa ala togo nafa foka tasi dantan femi ni Allahu da na famu numbula kaseka nyafoli ke oye olula chari ana famia jelen soro fe nuna kado alamu datingasa kola toujours ni ko nyenemaya yere nyenemaya so passement folo o sirilembe Kenya de la o Kenya yɛrɛ fana a fan bɛɛ ɲininen don adamaden fɛ i k'i janto i ka kɛnɛya la i k'i janto i ka kow taabolo an'u segincogo la mais kibaruya minnu cayara an tulo kɔrɔ wagati ninnu na n'o de ye cɛlakaw ka fan ye c'est ni waati ninnu na muso min bi k'i plaigne k'a fɔ ni problème bɛ n cɛ la n tɛ se ka a muɲu bilen n bɛ n furu sa ka bɔ a kun o de ka ca o ye problème jumɛn ye min n'a bɛ fɔ o ma ko kulusi jala lagosi. Kulusi jala lagosi bana ale kelen bɛ problème ba ye bi an ka société a kɔnɔna la mun bɛ se ka na n'o problème ye pour a ma e min sɔrɔ a kana e sɔrɔ a ye min yɛrɛ fana sɔrɔ i bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo di ko ɲɛ damadɔw de bɛ yen mɔgɔ min bɛ yen n'a y'i to denmisɛnniya kɔnɔ ale kan ka énergie min garder k'a muso kɔnɔ a y'o bɛɛ utiliser kɛnɛma donc sisan muso bɛna don o b'a sɔrɔ n'a sɔrɔla o fana sera k'a yɛrɛ kɔlɔsi o b'a sɔrɔ o ma foyi daminɛ fɔlɔ mais o b'a sɔrɔ cɛ in ale commencera ka sɛgɛn depuis a ma muso ladon wala muso ko yɛrɛ nege commencera ka bɔ ale la depuis furu yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ bon ni nin fɛn fila y'i sɔrɔ k'a sɔrɔ e yɛrɛ ma muso furu muso nalen kɔfɛ n'i ma wuli ka jɔ ka fɛn dɔw ɲini k'i yɛrɛ sinsin bere ɲɛ a bɛ taa san 10 ni kɔ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ furu la a bɛ gɛlɛya parce que fɔlɔ e tun b'a paro i sen fɛ mais sisan to tasa yɛrɛ filɛ sigilen kɔrɔ a duncogo min ma n'i ja n'o y'a sɔrɔ i kɔnɔ fara kɛnɛma ka ban to nege bɔra i la kɛnɛma sisan a filɛ n'i yɛrɛ bolo i ka so kɔnɔ i b'a kɛ cogo di baara bɛ gɛlɛya o tuma na jan ka to o yɔrɔ la ka muɲu k'i ka furu don kɔnɔ o bi cɛ la
o bɛ muso la ka ca Ala fɛ aw mana don furu kɔnɔ o cogo la aw si bi sɔn ka jɛ ka sɔrɔ ni problème ɲɔgɔn a dɔw mana a dɔw fana bi se ka na dabali jugu siraw fɛ parce que anw ka farafinya sigi gɛlɛya b'a la kojugu dɔ bi sin k'a ye muso min filɛ karisa bolo ni yɛrɛ ni nin manga wala e ni dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ muso in na e ye muso sɔrɔ k'a furu ka don i ka so ale bololankolon bɔra kuma dɔ la cɛ min b'o ni limaniya sɔrɔ o man ca dɛ ale fana bɛ effort bɛɛ kɛ pour a bɛ se k'e ni muso in séparer cogoya min na o de bɛ taa laban dabali jugu kɛli la dɔw bɛ taa wolo fo ka bana jugu bila cɛ la wala ka cɛ ni muso yɛrɛ kogoya ɲɔgɔn ye o ɲɛ tɛ se ka da ɲɔgɔn kan fiyewu fitinɛ kɔ donc olu nasiraw la n'a problème y'i sɔrɔ ni tabali siraw ye a problème y'i sɔrɔ jinɛ sɛtanɛ dɔ de bɛ muso in nɔfɛ cɛ tɛ se k'a furu cɛ tɛ se ka gɛrɛ a la n'a problème y'i sɔrɔ n'olu siratigɛw ye wala a nana farikolo yɛrɛ de ka hukumu kɔnɔna la y'a dɔn nin bɛɛ bɛ kɛ dɔw bɛ bange k'u ta to état min na u bɛ kɔrɔbaya ka se san 20 san 30 k'a to o état la o dama min ka dama kasi kan ya an sɔrɔ n'an y'an seko k'u ye na Alahu Taala y'u dɛmɛ n'u bɔra a kɔlɔlɔ kɔnɔ olu filɛ ka musow furu bi u bɛ ka denw sɔrɔ hakili sigilen b'u ka foyer kɔnɔ o tuma na n'a dekun bɛ e cɛ min kan a problème kelen bɛ k'e min ka foyer kalaya anw ka ɲinini n'an ka recherche kɔnɔ Ala tɔgɔw la turabuw la kungo kɔnɔ dabaw la fɛn minnu bɛ se ka a koɲɛ wuli k'i segin i yɛrɛ ma an ka ɲɛɲinini bonya n'o kɔnɔ kosɛbɛ n'a Alahu Taala y'a kɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ i bɛ degun min kɔnɔ i bɛ bɔda sɔrɔ i ka foyer bɛ basigi furu bɛ sabati furu bɛ sabati o de la dɔ ko ma don do ko karisa k'ale jigi tigɛra ko foyi yɛrɛ faga jiginna ale kɔnɔ a b'o kɛ mɔgɔ la dɛ n'a sera étape dɔ ma e ni minnu bangena ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada kelen olu ye muso kelen furu ka fila furu olu n'o bɛɛ bɛ sigi la olu bɛ ka den wolo olu ye o dɔw denkɛ kiminikɔrɔw fana bɛ ɲini ka na don muso furu kɔnɔ k'a sababu kɛ ni problème ye e ma se ka muso furu a bɛ fɛn jigi adamaden kɔnɔ min tɛ ɲuman ye fiyewu a y'a fɔ ne ye tan k'a fɔ don dɔ yɛrɛ faga tun bɛna jigin ale kɔnɔ malo ni kunnasuli fɛ ko mɛ don dɔ la a ye ne ka fɛn dɔ lamɛn o y'a sɔrɔ a ye fɛn caman kɛ ale y'o ta k'o texte dɔrɔn Ala sina k'o k'ale yɛrɛ ka sababu ye siɲɛ kelen diɲɛlatigɛ kɔnɔ nin t'i kun bɔ sabu man dɔgɔn dɛ ka n'i sigi k'i bolo fila da i sen kan problème o problème n'a y'i sɔrɔ ka n'i da d'a kan gɛrɛ mɔgɔw la gɛrɛ hakilimaw la mɔgɔ ɲɛnɛmaw hakilila ɲini i b'a ye i bɛ solution sɔrɔ i ka problème na i bɛ lafiya i bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ dantan fɛn dɔ bɛ yen n'o ye suruku ye ni suruku bɛ boli la wala ni ko balila suruku la n'a ye élan ta a ka hakɛ to a bɛ banakɔtaa dɔ siri o fɛn in dɛ kindoba de b'o fɛn yɔrɔ la ale tigafaranin ɲɛ kelen n'a baara la k'a di ma o ma
k'a sɔrɔ ni problème b'i la san caman ma ɲɛ sɔrɔ a la n'i y'a dɔɔni don tasuma la k'a wusu i b'a dɔn ko Ala ye fɛn dɔw bila fɛn dɔ kɔnɔ maa bɛ ninnu fɔ mun kama nin kun de ye e k'a dɔn solution b'i ka problème bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ précisément nin degun minnu bɛ minnu kan Ala mansaw minnu ma aw t'a dɔn mais a ye minnu sɔrɔ ka tɛmɛ n'u bɔra a kɔnɔ olu b'a dɔn min b'a la a bɛ minnu kan bi olu b'a dɔn min b'a la o tuma dayɛlɛlen don bɛɛ ye dayɛlɛlen don bɛɛ ye hakɛto b'a kan sɔlu ala rasul an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sigi wɛrɛ yira an na bi jɛ Mustafa